aw ni yanguma ne ni mana oben kalandongo do ne ni mana do ko ako ni nono kera la do ka be fodi ko milk check an do don we abe smoothie an bolo bi amna milk check dike haywa nga kante de amago be jo frezi la min be frigo konna frezi temenin ko fe amago be jo grenadine na sɔrɔ la bɛɛ kɛnɛ b'i bolo i bɛ se k'a don congélateur kɔnɔ congélateur k'a congelé fɔlɔ an bɛ nɔnɔ k'a la ne ka nɔnɔ ye nɔnɔ litiri kilancɛ ye o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na subahana mansin wula kunna n'a y'i ja i bɛ se ka firi wɛrɛw fara kan i n'a fɔ namasa nka bita in na ninnu fila de diyara ne kosɛbɛ ani fana n'a y'i ja i bɛ se ka sukaro k'a la walima di nka a ganzalama in de diyara ne ye bi sabula ne bɛna ice cream kɛ a sanfɛla la miniti damadɔ dɔrɔn baara ɲɛnabɔra n'a ɲɛnabɔra dɔrɔn an b'a k'an ka bɔlini kɔnɔna na grenadi kisɛ bɛ k'a la dɛrɛ grenadi fara a kisɛ ale bɛɛ de ka ɲi nɔ bun adamaden ma ale foyi man ka fili komi n y'a fɔ cogoya min na an bɛ gilasinin k'a la ka sɔrɔ k'a décorer dɔɔni a décoration kɛlen tɛ ni dɔwɛrɛ ye nana ye kɔ aw bisimila ne bɛ nimanaw fɛ sabula olu de bɛ ne kala don o don